بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبو أمبوفو نسلامك فولي نو يلاك كشينا هنا كبركة أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنابو kakeni anga chokoroba nyuma noye alama hinala Muhammad al-Madani Haidara ni bela jilin madoni ba madane ankaramo ani anya joro asiyid Ashrif Usman Madan Haidara alika chokoroba ukabani sanyelemau jami'at ansardin islami be akenen sigi jinya fantan ani nani wala sa kaduo ke anga ni chokoroba yi jami'at ansardin ka bulu farami be papara noye papara comité kai marala uluye kene basi ka keni nindoi akera sibirido marsikalo klefla samba fla ani tan ani kononto uyere ka dugu kono papara ma babela jilen tume keneka dini nyemo politiki nyemo fukata si anga ladala nyemo ma watonde umbora kosobe katani wele jabi bara udamnera ni ton nyemo ani anga maba welele ka kuma udi uma ka bismillah uke bismillah kuma bela jilen temenen kofe nyogon dando tun labena ba madane togora alama hinelala munu ye sansoro ula ladiyali fen dira uluma wa kenay kan ladiyali fen keren do fana dira anga choroba ma no sungutuba damele moto jakarta ana essence son kada ayre ka chesri naka wulika joka tombara hukumu kononala wala shina ame papara kabele deuxième mois le 3e mois 2019 wala sigi ku yemi o donendo bela jilen fe ankara mogo ananga sayidu lo yanga qudwai السيد الشريف عثمان مدن حيدرة عليه ولفا لو ينفع أنا موكي عليك سوما يرمالي ووجود السجلمة بابرا كوميتي في kelen ko ka ni section fe wala alhamdulillah mo kinene kan amena kuma di anganye mo ma sani kuma ka di nyemo ma ame bela jilen fo fen fe kene soro che fara musoka dem sen fara ma korbaka kanyina ala fe hera chama bi ala di bol ala ka dambe ma sikin da bora ko minga ma no de hine ka nyeshi anga chokoroba ma na ya sayyid Madan Haidara anyani na alafi alaka ne masama an islami su bela jire wala anya fo tuba mina sani kuma ka di nyemo ma mo chama de do nyini amo to karamo bolo do e do nyini o ka bamba to yi do e do nyini o donga pola do e do nyini do rela minteni adlamba ya alai amba di karamo ma ubayira alala sitana razim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وسلم أنسجرا هيرا يعني على في على كامل هيرا أنكلنا هيرا على كسويرا دام yana nga kuma se kramo mo ame joro mina bebado do ye section nyemo to yala ka foli ke jama bela jele sino sigi beba kundo al ni fema fomi donc ambe foli ke naba bela jele mo ma bora yororo ka se kenega enyuma na chogomna nyaani ala fe ala ka ben ma se kataso sigi kunye amoke no e ba madan ka soma yala mai ka tashi blaga kata ayi salo anjora ni kenega ya nyina fona ala sona ka kangene yana ambe duoke amoke no e ba madan ka yini ala fe ala ka daro sumaya ala ka melega manziga kuna ala ka kaburu noro ayango kitimina ala ko nogoya ayere be tasoro e mina ala ka nogoya no bore ami duoke angara mogoy no ased Sherif Usman Madan Haidara ba madan ngara sababu ye namo kenega ami duoke ubela jele angara mogo ala ka sijan ani kenya adamu ambo fo ala nche ala mi bidon rana ambe ala fola
n'an bɔra yen an b'a ɲini Ala fɛ k'a deli Ala fɛ kɛnɛ sigira min kama an bɛɛ b'o dɔn n'o ye an mɔkɛ ye an b'a fɔ ani ce ani ɲumanya sabu n'i y'a ye nin kɛnɛ nin sigira an b'ale ka ɲumanya kɛnɛ de kan o ye ɲumanya jumɛn ye ale de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min y'an karamɔgɔ ni kɛrɛnkɛrɛn k'a suganti k'a bila diɲɛ bɛɛ jɛ bi n'o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ye o la an b'a fɔ ale min kɛra sababu ye k'an sɔn ale belebele nin na o la an b'a fɔ la n'an bɔra yan an b'an bamuso fana fɔ n'o ye Basita ye musow ka ca mais Basita ɲɔgɔnna man ca dɛ ale ɲɔgɔnna bɛ ɲini mɔgɔw cɛla kelen kelen de an fɛ Mali kɔni kɔnɔ yan bi an b'a fɔ ale ɲɔgɔn tɛ yen mais an bɛ mun fɔ an balimamusow ye u k'u jija u k'a la deli n'u y'a la deli an balimakɛw fana an ka Madani ladege n'o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ye n'an bɛɛ jɛra k'u la deli a ka ca la ale ɲɔgɔnna hali n'a ma sɔrɔ dɔ bɛna sɔrɔ min bɛ surunya ale na o la Ala k'o nɔgɔya cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen situation 3 nin u y'a fɔ cogo min na situation 14 de don mais n'Ala sɔnna komi 3 nin kayi ka surun o la dɔrɔn toujours waati ninnu na u bɛ to k'olu bila kuma la o la k'olu situation o ye ani kayi situation ani liberté denbaya o président Sabali jɔlen filaw ye nin o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka mɔgɔ mun nana Ala ka bɛɛ segin ni ɲuman ye billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim foli ni tandoli kele kata karaba ma ani Alaba n'a ka kira ma an bɛ foli kɛ fɔlɔ ka taa papara dugutigi ma n'o bɔra an bɛ foli kɛ ka taa alimami ma parce que an bɛ diinɛ kɛnɛ de kan n'o bɔra diinɛ fɛn fɛn n'a bɛ papara yan an bɛ foli ni tandoli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ma parce que an ka karamɔgɔ ka taabolo ye an bɛ kɛnɛ min ka bi kɛnɛ dogolen tɛ ɲɛmɔgɔw da sera a ma ka dugawu kɛ pour que temps ka surun ne b'a fɔ ko dugawu Ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a ɲini jama fɛ ni min hakili b'a la o san Hayidara nana kɔbɔkɔrɔ maire ye danaya dan ne de ka tugu n taara kunbɛ yen n y'a fɔ a ye n ko karamɔgɔ n'i ma pressé jamana ni b'a bɛɛ ta tigɛ ma kelen kelen an filɛ o de kɛnɛ ka bi diinɛ ni bi a pamuru tabaga ye denmisɛnninw ye diinɛ ni bi mawuludi tun bɛ dugu ka kɛ de bi a kɛra sanayɛlɛ cɛ kelen min n'o o sababu y'o kɛ n'o y'an karamɔgɔba ye nin ye a Seydi Sherifu Madani Hayidara k'a ɲini Ala fɛ Ala ka si jan ni kɛnɛya di karamɔgɔ cɛ ma Ala k'a mɛn ɲɛ bɛɛ lajɛlen k'i jija bon k'a ɲini Masa Taala fɛ jama fɛn fɛn n'a sera yan n'an bɔra bi ka taa so a mana fɛn fɛn laɲini n'a ni Ala ta bɛ bɛn ya Rabbi Ala k'o bɛɛ lajɛlen sabati bon u ye papa mawuludi filanan ye an ye mawuludi fɔlɔ kɛ nin y'an filanan ye an bɛ dugawu kɛla bɛɛ lajɛlen ye aw ɲuman nana cogo min Ala k'aw ɲuman segin ta karamɔgɔw bɛna mun fɔ an ye Ala ka a lamɛnni ko ɲuman tulo di an ma bon n ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Allahu Taala fo ka Allahu Taala barikada Allahu Taala min ye nin kɛnɛ yira an na an b'o Allahu Taala in fo ka barikada sabula sɔrɔ ta kɛra dɔ ɲɛna ɲinan ta ma ko ɲɛna minnu tagara olu ma fɛn kɛ Ala la an yɛrɛ fana min bɛ an ma Allahu Taala sara bɛɛ n'i ka wagati de don an bɛ dugawu k'u ye an ni minnu tun bɛ an seru n'olu ma se ka se kɛnɛ in ka ɲa n'o kɛra saya ye walama n'a kɛra bana ye walama n'a kɛra dɛsɛ an bɛ Allahu Taala deli minnu taara Allahu Taala ka nɛɛma na Allahu Taala ka yafa k'u ma o ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma bana bɛ minnu na an bɛ Allahu Taala deli Allahu Taala ka bana ninnu furu ka kɛnɛ dafalen da an n'u bɛɛ lajɛlen ma minnu ta ye fɛn o fɛn ye Allahu Taala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an tɛna kuma janya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada an filɛ kɛnɛ min kan n'o de Baamadi ka kɛnɛ ye ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen yanni ka kawa fɛn belebeleba min y'a sama i bɛ kawo de ma sabula ni fa in tun tɛ ale tun tɛ bange donc ale sababuya in na ale de ye fɛn bɛɛ kun pour que nin den ka se ka kɛ nin ye an bɛ Allahu Taala deli ya Rabbi Allahu Ala ka lahara sen sumaya ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen
wa den fana be Allah taala dilay jugute banna la Allah taala kana jugula si anala abe fewo fe nyina jeni la har Allah taala ka no anay abe serena fewo fe nya Allah taala ka do anoche ambe ansar mo fuya papa ansaru kabra nyamo fuka se Allah wana amba bela jele fu ka wulika jenu ka tesrila الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم أنك لنا هرلا أما إني ستيجي على في على كانشي هرلا أم بدومبا وفانا دومبا دولا بي نوري أنكر مغفى وككنة أمو كامبي ni komite papara ni ale de yo nyanamaya amba nyine ala fe komite yin la yini mumbula diya ani lahara ala ka sabati annuyi komite yin ala ka nyata ga duma ala ka barika segu anola no bore ame na baga bela jelen fo amanga dugutigu fo ame almamim fo amanga meru fo mo ko sensera kene ka nga fulni tanni be kala sa bela jelema femi man na to soro o kana ta to soro ambe chokoroba min ka kene kan bi ni kene kan ka sigi wallahi ni kene kan ka sigi sabula ambe ni kene suma de koro ni kene tigi an ba ni ka suma koro ni ame joni kunandi akon saba munyuma ni ame an ba fa bi asen shirifu usman madan haidara ba madan ndi adla ni ame haidara ba madan ndi adla oye che jumanye ba madani haidara foni sire chem ye yatime de ona dum chem kera falato fe chem ye jojigin taw jigi koro kaka balma fe kaka sinju fe kaje aniko kaje adenko kadi alama ko ka alaka dine jo ambo chokoro ba ka kene kambi amba nyini ala fe abe yoro mi amba nyini ala fe ala ka kisi nema ala ka chaya ka sabula amasika ka be ala ka nema kono amba nyini ala fe kisi nema ala ka chaya ka an islam su bela jeli katla ka anga sababu nyuma fu parce que ni bela jeli irale an nabi ala ni shirif usman madan haidara muso bi fo kini che Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim ame ala fo ka ala barkada kana ba bela jelen fo mu maw na to soro o kana ma si sigin to soro ala ka be nyima si ga so heran badena anga foli be sous section en Sardini anga foli be comité bela jelen anga foli be section bela jelen section de yato on papa ko ala ni do an garjikela ni tan chien fole kenen ka yanno ka su nyanamaya ba madan ka kene don suina ambo keneka ni tan chien fole ni a chien chamay nga sanwo san kenen me nyagade ngakilla beka jetemna boloka sanwo san kenen me nyagade amba deli ala fe ala ka kenen nyaga ka temeni hali bilay u ka kuma do munu yon kon kuma na oli kuma be fo nga atabali chokoroba yin anno mai ambado mabado ni adenche sabula denche kelembe ka ke fitna yelebi ka jen belabo ambado ni denche ambado mabado ba amba deli ala fe ya rabbi ala ye kunadiya mun kay ala ka kan fana ye ni karamogo buta bore amma sinsan yɛrɛ ka karamogo kan no karamogo bunanu a ɲɔgɔnna caman fɛn fɛn ye sansi sɔrɔ ka wajuli kɛ papagan no allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa sallim wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wala sinsin kɔfɛ ni ala tɔgɔ ye ani an sɔllen ko ala ka kira kan n'o ye muhamadu ye kisi ni nɛma caman an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sɔrɔ a kan
wala an bɛ kɛnɛ mun kan nin tɛ kɛnɛ dogolen ye wa nin ye kɛnɛ in siɲɛ caman ye an fɛ nin Papara kɔnɔ yan nɔ n'o ye an karamɔgɔ Fakɛ ka ba ni san kunbɛn dɔ ye donc bi an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan nin ye o la an bɛ a ɲini Ala fɛ taaba in Ala ka hinɛ na ka kaburu nɔrɔ Ala ka saya kama lafiya ye ka tila k'a fɔ duwawu ye mumini ka kɛlɛkɛmuru de ye sinon an b'a dɔn karamɔgɔkɛ in n'o ye an fa Fakɛ an karamɔgɔ Fakɛ ye n'o ye Bamadan ye an b'a dɔn a bɛ min na o de ye nɔrɔ ye an b'a fɔ dɔrɔn Ala k'anw yɛrɛ to yen ale kama sabula hali ni mɔgɔ min m'a ye n'i y'a nɔ ye i b'a dɔn cɛ min tun don n'o ye Bamadan ye o la Bamadan fɔlen kɔ an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ n'o ye Sayidi Sherif Usman Madani Hayidara ye n'i y'a ye nin kɛnɛ in kan bi nin ye Hayidara sababu ye sinon kuma dɔw la k'an siri ka taa dɔnkɛyɔrɔw la i bɛ taa sɔrɔ an tun b'o kanw de kan mais n'i y'an ye ka n'an jɔ kɛnɛ kan bi k'an bɛ Ala tɔgɔ fɔ o ye Bamadan sababu ye ka tila k'a kɛ karamɔgɔ Sherif Usman Madani Hayidara ye wala ale de Hayidara dilan k'a di an ma an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ Hayidara Ala k'a mɛn an kɔrɔ jugu ti b'a la Ala kana jugu s'a la o la an nisɔndiyalen don an fari fɔninen don sabula kuma o kuma n'an y'a ye karamɔgɔ bi ka nɛni a bi ka dɔgɔya nkalon bi ka da la an bɛ nisɔndiya de parce que o b'a yira an tugura cɛ min kɔ kabako don belebele don wa kɛ b'a kɔ sabula n'i jɔra dɔrɔn kɛ bɛ k'i kɔ o la Hayidara Ala ka dogo a juguw la a jugu Ala k'u ta tiɲɛ Ala k'u mago sa Ala kanu jɔyɔrɔ foyi d'u ma diɲɛlatigɛ kɔnɔna na u ye dabali o dabali tigɛ a kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka segin u yɛrɛ ma o la n'an bɔra an bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye an ka section ye section an b'u fo anw ye kɛnɛ in ɲini u fɛ u y'a di an ma vraiment section u ma jiginnen b'an ɲɛ u tilala k'u seko bɛɛ k'an ɲɛ dɛmɛ sira kan kabini an ka dɔgɔ an fitinin an tɛ se fosi la an bɛna an jɔ kɛnɛ kan fitinin dɔrɔn an bɛ taa u bɛ tugu an kɔ ka na baara in kɛ fo ka n'a bonya bi an b'a ɲini Ala fɛ section in Ala k'a taa ɲɛ arsilamɛ wan sigira hɛrɛ la ya rabbi Ala k'an wili hɛrɛ la an bɛ sɔli kira fɔlɔ ni kira laban kan n'o ye Aminata den ani Abdulahi den o kɔfɛ an b'an karamɔgɔkɛ fo n'o ye Sayidi Sherif Usman Madani Hayidara si jan kɛnɛya ni labanko ɲumanya Ala k'o di an ma o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ tasibila kɛnɛ de kan n'o ye an mɔkɛ n'o ye Muhammadul Madani Hayidara ale ka fatuli san yɛlɛma wajulu ni Ala sɔnna ne y'aw ka kalanden fitinin de mina suratun saba'i de kalan ka taa aya fɔlɔ ka taa bila aya 5nan an b'a ɲini an karamɔgɔw fɛ ni fili mun yera la u ka tila k'o ɲɛfɔ an ye a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الكبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يخرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لا تحتئنكم عالم الغيب لا يحزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أسكر من ذلك إلا كتاب المبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين شاءوا في آياتنا معجزين أولئك لهم عذاب من رجز عليم ويرى الذين أوتوا العلم والذي أنزل إليك من ربك والحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد صدق الله العظيم bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ min tun welelen don walasa kana kɛnɛ in ɲɛnamaya an ɲɛ don o ye an karamɔgɔ Muhamad Diko ye ka bɔ Kayi
a kumana an ye ba ma dane ka ɲɛnamaya kan mbadenw an b'an yɛrɛ kun kalifa ala ma ka bɔ ɲiniba jugu tɔɔrɔ ma n'o ye shetane ye shetane min ye adamaden jugu ye jugu min n'a bangelen do ala ko kuranɛ kɔnɔ ko n'an bɛ jugu ɲini jugu min an kan ka siran ɲɛ a ko ye shetane ye an b'an yɛrɛ kun kalifa ala ma ka bɔ shetane in tɔɔrɔ ma yarabi ala ka dɔn ni shetane in tɔɔrɔ cɛ an b'a ɲini alaba in fɛ k'a damina n'o ala in tɔgɔ ye ala min ka bon ala min sekɔrɔtalen do damina cogo tɛ ala min ka alaya la ban cogo tɛ ala ala min bɛ yen depuis foyi tɛ yen fɛnw talen ko ka bɔ ye ala min bɛ to yen an bɛ ala subhanahu wa taala an b'a damina n'o ala in tɔgɔ ye o ala in min ko k'a y'i kali ko ni o ni a bɛ saya galamani a b'a tɛnku a da la saya dɔnnibaaw y'o de f'i ye a ko al-mawtu masiba wal ghaflatu anha a'zamu al-masa'ib a ko saya ye masiba ye ko nka n'i m'a dɔn min ka gɛlɛn min ka bon ka tɛmɛ saya kan a ko de ye adamadenni min ɲinɛna saya kɔ donc alakira alayhi salatu wasalam ale b'a f'i ye a ka kuma n'o la a ko ale bɛ sariya ma wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ a ko nka wallahi dimi bɛ saya la donc an bɛ sɔli danfɛnw kuntigi kan n'o de ye seyidu rusuli ye imam al-muttaqina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam madenw an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kɛnɛ ba kan an bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a ni kɛnɛ si tɛ kelen ye silamɛya wasa kɛnɛ silamɛya kunkɔrɔta kɛnɛ silamɛya bonya kɛnɛ silamɛya jigi tigɛlen ko silamɛya binnen ko silamɛya nɔgɔlen ko maa mun kɛra sababu ye ka silamɛya ɲɛji cɛ maa min kɛra sababu ye ka silamɛya jɔ ka silamɛya bila minɛn kɔnɔ n badenw an filɛ olu cɛbaw dɔw de ka kɛnɛ kan nka janni an ka se o forow kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ hadarala kɛnɛ in kan yan ka bɔ yɔrɔ jan ka bɔ yɔrɔ surumani ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an b'a ɲini ala bolo maa o maa sera kɛnɛ in kan yan yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala k'an bɛɛ sutura ala k'an labila ala k'an fara ka jɔnni kɔnɔ du kan an ka ɲinifɛnw la ɲuman ala k'a d'an ma an bɛ siran min ɲɛ ala ka dɔnɔ cɛ ni kira hɔrɔma n'a barika ye n'an karamɔgɔ hɔrɔma n'a barika ye sɔli ala muhammad n'o bɔra yen an bɛ bi hakili a kan ka bɛn le 2e mois l'an 2019 3e mois l'an 2019 inshallah ni ala ka jɛ ni ala ka latigɛw ye jɛmɛtul ansar din islamiya an bɛ comité ba dɔ ka kɛnɛ kan sous-section ba dɔ ka kɛnɛ kan n'o de ye papara ye ni ala sɔnna a ma kumakɛlaw y'a fɔ cogo min o don kɛnɛ in ye section ta ye nka a y'a di a ka sous-section n'a ka comitéw ma donc bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan cɛ fara muso kan sous-section comité minnu b'u la yan bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin kɛnɛba in ka se k'a sigi donc an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ in a sigibagaw ala ka n'u laban ɲɛ ala ka n'u sutura maa o maa ka dɔrɔmɛ dɔnna nin ko in na maa o maa ka lamaga dɔnna nin ko in na an b'a ɲini ala bolo yarabi sini bɛ kɛ cogo di ala ka n'aw kisi o ma wa an b'a fɔ aw ye ansar kɔnɔ ni kɛnɛ bɛ yen min ka bon wallahi aw y'o sɔrɔ ni kɛnɛ bɛ yen min ka bon aw y'o sɔrɔ papara tun tɛ tan o arabu yɔrɔ falimaro fila ni araf fɛn min nɔnnen don maa tɛ maa la dɔnniya o la paparakaw b'a kalama kunu papara tun bɛ cogo di nka bi a bɛ cogo di nka depuis nin kɛnɛ ninnu tora ka sigi yan papara taara ɲɛ kuran donna yan ji donna yan a lotisera a donna da la bala fɔ aw y'a faamu donc an bɛ dugawu de kɛ nin kɛnɛ in sigibagaw ala ka hɛrɛ ka n'u ye an bɛ foli se dugutigi ma k'a se alimami ma k'a se dugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma faama bolo fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ barikada an b'a f'u ye yarabi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ala k'an bɛɛ sutura ni kira yɔrɔ ma n'a barika ye sɔli ala muhammad alhamdulillah maa caman de ye dugawu ɲini dugawu kɛbaga ye anw ye nka a minɛba de ye ala ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an bɛɛ haju dilan ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala k'an bɛɛ sutura ni kira yɔrɔ ma n'a barika ye sɔli ala muhammad ni ala sɔnna a ma yanni an ka don forow kɔnɔ
ambe doke anga sababu nyumai ambe doke alimul alamai ambe doke fahimul fahamai ambe doke shamsu shumusiye ambe doke badrul buduriye ambe doke al mujaddad al a'zam هو ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده قد ختم الأنبياء من معشر حبهم دين وبغضهم كفر وقربهم من جاء وهم متأسم فريد دهره ووحيد عصره سيد تريمان فامو دون أمبي بفوك أمبي بركة أمبي كنا مينا أمبي تقربا نيوما كنا عربو دونا يودي فيه أكو العيون قد تنسى من رأت لكن القلوب لا تنسى من أحبت حرام الدين أبي ما تامني نايبي نيوكو نادسكون ناي ما مينغانو أتني نوكو أما مداني نانيا كانو أنيا إدري أنيا كانو أنيا ني على بلو أو كانو على كو سبتي فوال جينكو أنيا ني على بلو كانو على كو سبتي فوال جينكو شاعر يودو فيما قال الشاعر مداني حيدر أهلا وسهلا ومرحبا جئت فأنميت السرور إلى الدنيا وأدخلت في كل القلوب بهجة وسعيك أصبح في الوجود مطلبا فقد زمزم الألم بذكر عثمان السيد الشريف للهداية مجتبى فلولاه ما قام مسيء بيعة ولا حن مولود لوالدة ولا أبد الله أكبر شاعر كيما أقول مداني هيدرا أقول تاري بسم الله بسم الله إن علينا نقول إن علينا نتنيا ما كلوكا كي كانون أني سنديا يا تري دغما كلوكا كانوني دسكون كانوني بونياني كانون كي يا سبتي دسكونا تري ما فهمو أقول أقول أي كأبا مداني كلا نيني كودة كلا بيجني كلا نيني شولا مانا مسولا مانا نايدرا بالله الله أكبر نايدرا تي با مداني دو الله أكبر أدوما كوما ko examen kera adin kuna noye madani na balmau kuna madani fatun to ko muhammad abba wa ashiyatu sangare Allahu akbar o koro karamo ba ana mamso o be to ko Allahu akbar ya famu examen kera de ni nyonche afora ko den do be na bange sirifla min mena nyebelabo do joni ndu Allahu akbar kaye tamro sarada ude sarada ako nin saray min fle ni ma min nta ibeke masake ni ma min nta ibeke wartigi ni ma min nta sadri ibeke comment dire doningelaye ni ma min nta ibeke jugo nyumantigi ko beyi ka tatata mais saraye joni nya joni dey mena bo joni na obe do sara jumana ma minye jugo nyuma sarata odla ba madani tari nyu sara la sara minye jugo sara Allahu akbar adiko Allahu akbar ukama ko mungoso imam masakeyata mungoso ima donita mungoso ima warita ako masake be dogo yade tuma mina jugo tnyana ako doni ba be lagosi na jugo tnyana nga minte tien ni beya kanu ni beba fe we jumenye adama de jugo nyuma wala ala e ba madani je na folola aya je fencha mana ayo di sayyidi sharif usman madani haidarama toroba nyuma yi akono jeledu bebe na oka ka kono jeledu ay wali jun kanu adenge atunte so akayele moto ka mungama akana woso towla abadenge no zumana ye abo ti dugudan ka soro sebe ba e nyaadra tunte billahi ma chama be bi ibe horoma dola billahi te ko horoma ko akwa idra de kama مكون الرجال الكوادر والنساء الصوابر عليك كما ايه تشوني مسودلا كدمسنو دلا وبو سلو مساو يبي وبتبارك كو فالو بالا هنا ايدرك كما كان كما شاعر يند في والله ما في كمين فو بي انجيجا
Aidara ye min fo an k'o lamɛn ni hakili ye ka baara kɛ ni a ye Aidara tɔgɔ Mali kɔnɔ a kan ka sɛbɛn Sukɔrɔw de la kalanso la a kan ka sɛbɛn k'a kalan jo ni don ale ka ɲɛnamaya silamɛya ka ɲɛnamaya dɔn maaya ka ɲɛnamaya dɔn Aidara ye bɛɛ jigi ye Aidara de kɛra bi bɛɛ jigi ye bɛɛ ɲɛsinfan ye bɛɛ boliyɔrɔ ye a n'a ka cɛkɔrɔbaya a n'a ka maabaya a ma to so kɔnɔ a bɔlen don ka taa tu kɔnɔ ka jijugu min ka fiɲɛjugu sama ye walasa silamɛya bɛ se ka taa ɲɛ cogo Aidara an b'i fo ni Aidara tɛ anw tɛ n'a yan ni Aidara tɛ anw filɛ sigiyɔrɔ min na an tɛ sigi yan san tun b'anw sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ o tɛ yan ɲɛ Aidara i ni ce koyi ala ka n'i sara ala k'i mɛn ɲɛ ni kɛra yɔrɔ ma n'a barika ye sɔli ala Muhammad dɔw b'a ma da ni ka ɲɛnamaya kɔnɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم a kan bɛ tanga ɲini ala bolo ka bɔ shetane tɔɔrɔ ma shetane min ko k'a man farin maliyɛnw ye wallahi shetane yɛrɛ man farin maliyɛnw ye bi wallahi shetane o ye ala ka dɔnni shetane tɔɔrɔ بسم الله الرحمن الرحيم a kan b'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min ɲɛ bɛ gundow la ala ɲɛ bɛ gundow la a ye baara kɛ dɔrɔn kow tilala ka ban kow banna ka ban bilahi kow banna ala tilala ka baara la n'i bɛ se na n'i dun tɛ se i ka sabari an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye Aidara min ko kunu ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ ismul a'zam ni nguma kan cɛ o cɛ y'a fɔ n'i tɛ tiɲɛ kala b'i malo bilahi ni nguma kan cɛ o cɛ muso muso y'a bɔ i da ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ e tɛ tiɲɛ kan bilahi ala b'i malo nka maliyɛnw an bɛ k'an farati fɛn dama damani de la min ye jamanaw ci a fɔlɔ fɔlɔ politiki maliyɛnw tulon kelen don politiki la politiki ye diɲɛ ɲagami politicien maa ɲuman a man ca dɛ u da bɛ ɲɛɲɛ bɔ a bɛ bu bɔ a b'a bɛɛ bɔ bilahi n'i y'u ye i fara t'u la dɛ maliyɛnw bɛ ka tulonkɛ politiki la a filanan maliyɛnw bɛ ka tulonkɛ diinɛ fitinɛ la diinɛ fitinɛ man ɲi dɛ a sabanan mɛja bɛɛ kɛra kumakɛla ye bi sɔɔni bɛna se i bɛ maloya ni maliyɛnya ye n'i yɛlɛla réseaux sociaux sanfɛ mais ne kɔni nin ye mun jamana modèle ye nin ye mun ko façon ye nin ye mun ko modèle ye ka taa ye an ka réseaux sociaux sanfɛ maa si tɛ jamana in kɔnɔ min fa ma nɛni min ba ma nɛni an y'a ye tubabu min na tan tɛ dɛ nin ko dama damani bɛ yen maliyɛnw bɛ ka tulonkɛ nin na a ma ɲi dɛ u ɲinɛna de jamana in kɔnɔ san 20 in kɔnɔ bɛɛ ko n y'a to ala ma o de hakɛ filɛ bamananw k'u ka bamanankan na ko n'i ye hakɛ mele ye k'a taara bɛrɛkɛnɛ tɛgɛ dɛ o bɛrɛkɛnɛ in de tɛgɛlen filɛ ka da sinon ala ko kuranɛ kɔnɔ inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ko k'ale ala t'a ka hɛrɛ bɔ jamana si ka du si kan f'aw yɛrɛ ka yɛlɛma n'aw yɛlɛmara ala bɛ yɛlɛma jamana in kɔnɔ tɔɲɔli de cayara maa tɛ maa lamɛn tuguni balimaya tiɲɛna sinjiya tiɲɛna c'est à dire muso mago tɛ cɛ la cɛ mago tɛ muso la jɛnɛya kɛra sangawuli ye dulɔmi kɛra sangawuli ye marabaliya kɛra sangawuli ye mɔgɔ si mago tɛ si la o masiba an filɛ o de kɔnɔ bi i yɛrɛ den bi i yɛrɛ den bi i den bilahi i ba ye bi c'est à dire i sikalen don a la est ce que i den don aya ma filɛ boli yɔrɔ bɛ min mara tiɲɛna hadamaden n'a fɔra siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye mais bi a kan ka sɛbɛn mali pilaki bɛɛ kan k'a fɔ siniɲɛsigi tɛ mali ye an ka bi npogotigininw n'an ka bi sunkuruninw ye k'u lajɛ ko sini nin npogotigininw de ye sini musokɔrɔba ye ko nin kamalennin minnu filɛ ko sini ninnu de ye dugu cɛkɔrɔbaw ye ninnu de bɛna kɛ alimamiw ye ninnu de bɛna kɛ maires ye ninnu de bɛna kɛ présidents ye ninnu de bɛna kɛ ministres ye i k'a lajɛ o dugu bɛ wele ko dugu jumɛn mais kana jigin denmisɛnninw na dɛ denmisɛnninw ma fɛn kɛ dɛ cɛkɔrɔba ye don musokɔrɔba ye don bɛɛ y'i sen bɔ mara la
bɛɛ y'i nin bɔ a la cɛkɔrɔba n'i y'a ye bi e muso n'i den du bɛ bolo bɛ ɲɛsin i ka du ma i fa de y'i mara walahi ni fa n'i ba tun b'i mara bilahi i tɛ muso furu i tɛ den sɔrɔ bi anw denw ni Ghanayɛn denw tɛ bɔ ɲɔgɔn na an denw ni Nigérien denw tɛ bɔ ɲɔgɔn na donc an ɲɛ b'a la a bɛɛ filɛ nin ye Cheikhul Waqi fɛn de don a kɛlen don dugu bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la donc foyi ma an ka dugu ci n'an ka duw ci tɔɲɔni kɔ wa Haidara ye nin fɔ dɛ Haidara ye nin fɔ dɛ nka a ma lamɛn de minnu y'a lamɛn u fila hɛrɛ kɔnɔ minnu banna la u fila bɔnɛ kɔnɔ Alakira y'o de fɔ k'ale bɛ siran mantɔ ni juma ɲɛ a ko ad-dalal ba'da al-ma'rifa ala dɔn kɔfɛ ka kafiriya hadamaden n'a tɛ ala dɔn a b'a wele ka na karisa sira ala ɲɛ i ka kɛ tan mais ala donnen kɔfɛ i kɔfɛ ka tila ka kafiriya bi an tɛ t'o de la bi i bɛ jɛnɛyakɛla wele i b'a fɔ a jɛnɛya dabila a bɛ fɛn f'i ye jɛnɛya la e yɛrɛ tɛ min dɔn i bɛ dulomina wele a bɛ fɛn f'i ye dolo la e yɛrɛ tɛ min dɔn mais a bɛɛ la a b'a la a bɛ k'a kɛ mais a y'a mafilɛ jamana tɛ se ka taa nin kan kan dɛ n'i ye radio lamɛn i bɛ kuma minnu b'i ja tigɛ maliyɛn ja farina ka se niveau dɔ la bi kabako don jamana in cira de ka a filenkolo ci k'a bana pewu jɛnɛya min bɛ kɛ yan bi bilahi a tɛ kɛ hali Californie na mais a y'a mafilɛ juma suw fɛ juma min ye dɔnbaa ye anw fɛ yan bi a y'a mafilɛ o juma suba dɔnw de bɛ organiser cɛ ni muso nuit de sexe cɛ k'i jɔ muso k'i jɔ finintaw si la aw bɛ dɔn kɛ a y'a lajɛ dɛ ministres bɛ min lamɔ ministre bɛ min tubabu minnu ye kafiri ye bilahi olu ka fɛn fɛn n'u b'a ye moins de 16 ans moins de 12 ans mais n'i y'a ye bi cɛkɔrɔba de sera k'a den mara musokɔrɔba de sera k'a den mara kana ɲini yɔrɔ wɛrɛ dɛ denmuso ni denkɛ ye min don musokɔrɔba t'o dɔn musokɔrɔba tɛ Facebook dɔn a tɛ internet dɔn e ye denmuso la don so kɔnɔ ko don i tɛ bɔ kɛnɛma Facebook b'a bolo ye a ma dɔn dɛ donc ala k'an bɛ sahaba ma ala k'a hakili ɲuman d'an ma donc an ka hakili to mara la sinon n'an taara ten a ma ɲi ala ka dɔn ni sitanɛ tɔɔrɔ cɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali kɔnɔ bɔra kan bɛ sali Muhamadu kan an bɛ sali ala kira kan ala kira min ko lahara jo don maa si tɛ gɛrɛ ale la maa min jogo ma ɲi maa o maa taar'i jɔ lahara ko ala kira n'i jogo ma ɲi bilahi i tɛ ala kira ye n'i dun ma ala kira ye dɔrɔn i tɛ kisi donc ala k'an to an ka ala kira y'an ɲɛna ni kira hɔrɔma n'a barika ye salli ala Muhammad man huwa Muhammadul Madani Haidar al-Musamma bi Bamadan a ko Muhammadul Madani ye jɔnni ye min dɔn bɛ ni ba Madani ye k'o ye jɔnni ye b'i tulo ma jɔ nin ye cɛw dɔw ye minnu tɔgɔ bɛna f'i ye su in na huwa walid Usman Haidar Safinatun Najat a ko n'i ma dɔn k'ale de ye Usman Haidara fa ye Haidara juma kisi kulun Haidara de ye kisi kulun ye bi maa o maa dɔn n'a la i kisira nka maa o maa n'a kulun y'i jɛ i bɛ côté gauche la wulibali dɔn dɛ bilahi ŋɔnu n ka kulun don na jɔnna dɛ waati tɔ man jan dɛ wallahi waati tɔ man jan dɔnnikɛlaw ko ni maa ye san 100 bɔla a bɛ bɛn ala ka 2 minutes 30 secondes ma si tɛ adamaden na adamaden ka sabari i ka gɛrɛ i yɛrɛ la n tiɲɛna manjugu tɛ bɔ a la o de ye masiba ye k'i k'a dɔn k'a fɔ kisi kulun k'o fa don n'o ye Haidara ye ba Madani ala k'an nasara ni hɛrɛ wa huwa min zurriyatil Hasan wal Husain alayhim assalam ko n'i m'u dɔn u ka nin ko in kana bali la koyi u bɔra bɔkɔlɔ ɲumanw dɔ ko Hasan ni Husain bɔnsɔnw don Allahu akbar kana se k'o la dɛ n'i ye finman ye nɔnɔ la a ta ka b'a la wallahi Allahu akbar ala ka hɛrɛ k'an ye takaffala hayatahu fi khidmati ad-din al-islami k'i k'a dɔn ko cɛkɔrɔba ɲuman in k'a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka ala ka diinɛ de jɔ ka ala ka diinɛ kɔrɔta a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma ni cɛkɔrɔba ɲuman ye
cɛkɔrɔba in k'i k'a dɔn ko fɛn min tun ka go a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye namimaya ani nafigiya wallahi nin tun man d'a ye dɛ cɛ kurusitigiw tun don a ye min kɛ kabako don biki tɛ se k'a sɛbɛn an b'an si bɛɛ kɛ a billahi a tɛ se ka sɛbɛn k'i k'a dɔn k'a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma ale de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min i bɛ recherche bɛɛ k'a kan i tɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min b'a f'i ma k'a nin futi in kelen b'a la n bɛ den baden sɔrɔ ka n'i yɛrɛ bila den baden sɔrɔ la kelen ɲuman sɔrɔ i k'a dilan k'a kɛ marque ɲuman ye o marque in de filɛ an bolo yan o ba Amadani y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma وهو من الآباء الذين أثروا حاجات الناس على حاجاتهم k'i k'a dɔn k'a fɔ ale de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min jɔrɔla ni adamadenw aju dilanni ye ani adamadenw kungo dilanni ye ka tɛmɛ a yɛrɛ ta kan a tun bɛ jago kɛ a ka jago in na a tun bɛ mɔnikɛminɛnw de feere n'a ka juru b'i la n'a y'a ye i tɛ se k'a sara a b'i wele ka na a b'a f'i ma bala ne ka nin juru in de b'i la 100,000 tɛ wala 1,000,000 tɛ wa n yafara a ma a tɛ dan o ma dɛ a b'a bolo don a jifa la ka tila ka giriman d'i ma o ko nin ye min ye i ka juru b'a la i yafara o ma an k'o faamu ka tila ka dɔ ta k'a d'a ma a ko n'i ka juru bɛ mɔgɔ la n'i ko k'i yafara a bolo k'a fɔ a ma s'i kɔnɔ ko nka n'i y'a wele ka dɔ d'a ma o b'a to sinsin وكان بعد حصاد المزروعات a ko wallahi k'a ka sɛnɛ kɔfɛ n'a ye sɛnɛ kɛ sɛnɛ bannen kɔfɛ sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ kannen kɔfɛ يأخذ قليلا من المحصولاته الزراعية a ko wallahi a bɛ dɔɔnin de ta ka bɔ a ka c'est-à-dire a ye min sɔrɔ sumanw na a bɛ fitinin de ta ka bɔ a la ويصدق ببقيتها a b'a tɔ bɛɛ saraka maa min saraka bɔra a kama depuis a ma sɔrɔ o ne ye kelen ye ويعطيها عظماء القرية n'o kɛra dugu maaba minnu bɛ yen a bɛ taa di olu ma n'a taara jɛgɛmɔ la a bɛ na n'a ye a b'a to a ka denba c'est-à-dire a b'a to a kɔrɔw kan olu b'a ta ka bɔ a la belebele tɔ minnu fana b'a la a b'a to di dugu maabaw ma Allahu Akbar dari man faamu o ne e ye kelen ye tɔw bɔra a la bɛɛ kɔni dɛ o de la dɔnnikɛla dɔ de ye f'i ye ko k'an ka mɔgɔ kɔrɔ minnu tɛmɛna k'olu tun bɛ fini lankolon don nka u dusukun jɛlen don ko nka an bi mɔgɔw ka fini cɛ ka ɲi y'an ka basen ye i b'i ja y'a kan a bɛ se ka sɛ kantigɛ nka an ŋaniya tɛ tigɛ fara fa bilahi ko fɔlɔ mɔgɔw fini lankolon b'u la nka u dusukun jɛlen don nka bi fini ɲuman yɛrɛ anw ka na nka tigɛ anw na bilahi adamaden ka sabari dɛ i ka sabari i ka ɲa o de ka ɲi ɲumanya foyi tɛ ɲumanya bɔ foyi tɛ sabari bɔ sabari de daminɛ ka gɛlɛn nka laban ka di parce que ala ko k'a farilen don sabari bɔ أنه يريد خلفا جميلة لأمة المحمدية الإسلامية a ko k'a ye nin bɛɛ kɛ mun de kosɔn a bɛ na nɔrɔbila min bila diɲɛ dugumakolo kan Mahamadu diinɛ ni silamɛya kɔrɔtali nin saraka ninnu bɛɛ boli y'i kun ye min ko i m'a dɔn dɔ wɛrɛ tɛ dɛ engrais don den ye den min n'a bɛ na den ye min bɛ na Mamadu Madani ko dunan dɔ delila ka na don dugu kɔnɔ tamani ye tilema gɛrɛngɛrɛ a ye mɔgɔw sɔrɔ sigilen a ko siri fila du bɛ min ko siri fila du filɛ a ko n'aw ma ɲa ma ni birifini ɲɛ tile fila funtɛni nɛnɛ bɛ na n bɛna n biri nɛnɛ bɛ na mɔgɔw ye cɛkɔrɔba in lajɛ ko nin ye mun cɛkɔrɔba ye mɔgɔ qualité funtɛni bɛ ɲini ka mɔgɔw fɔ an yɛrɛ ka duloki an bɛ ɲini k'o b'an kan na e kɛn bɛ ka birifini biribiri i yɛrɛ la ka dulokiba don i yɛrɛ la ka birifini d'a kan i bɛ ka yɛrɛ ko nɛnɛ bɛ la mɔgɔ est-ce que ka kɛnɛ o yɔrɔ bɛɛ cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Madani Hayidara ye a y'a ta a tɛgɛ ma a ko an ka taa so i k'i da so kɔnɔ i k'i biri a y'a ta a tɛgɛ ma ka na n'a ye du kɔnɔ ka gɛrɛ n'a ye musokɔrɔba ɲuman dɔnnibaaw ko أشر الأشياء المرأة السوء كي كادو فم من غل فم من غجوني فم بي كي بادو ما كو مسو جوكو فم من غجوكو كاتمي بوازون كا اكا جوكو كاتمي اسيدي كا اكا جوكو كاتمي فولكان كا كو مسو جوكو دو اكو صحبتها بلاء واولادها ضياء اجن غنيالي دو سكاسيليدو واديون بفواردي an ka du bɛɛ falen filɛ denw na mais a si tɛ tigɛ ten
billahi a bɛɛ den kunta mais ni musokɔrɔba ɲuman ye cɛkɔrɔba ɲuman nana n'a ka dunanba ye a nana ni a y'a wulila ka dumuni de labɛn k'a d'a ma o de la cɛbakɔrɔ ka kurusi ye muso de ye kurusi min bɛ don i la o b'i lebu de sutura nka kurusi min bɛ e yɛrɛ la n'a kan ka kɛ kurusi ye o y'i muso de n'i ye muso ɲuman sɔrɔ ala kira ko k'i ye k'i ka diinɛ tilancɛ dir'i ma k'i yɛrɛ k'i jija a tɔ la ni mɔgɔ min ala b'a fɛ k'i la interne alijinɛ la janni i ka se lahara a b'i sɔn muso ɲuman na ala k'an sɔn muso ɲuman an filɛ muso ɲuman muso sabarilen dɔ de ka kɛnɛ kan o ka muɲu n'a ka sabari an filɛ sigila o suma de kɔrɔ ko musoba in de wulila ka dumuni labɛn k'a di dunankɛ ma a ye dumuni kɛ k'i fɔ tuma min ka tila k'a ka foroko fa dumuni na k'a fɔ a ye k'a ka taa a ko muhamadu ye kuranɛ kalan Maka nka tafsir nana kɛ tamani tarima faamu o de ne filɛ koyi Aidara yin a fa de ka histoire filɛ fɔli ye tan wa histoire tɛ minnu k'a fɔ nkalon don k'u singalen don la tamani bɛ yen i bɛ se ka taa bɛɛ ɲininka malafɔ y'a faamu a ko nka o cɛ in de taa to o fana cɛ tun tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ o de ko cɛkɔrɔba in ma a ko i k'a dɔn nisɔndiya walahi ala bɛ den bɔ e la den min bɛ kira la degi funisereya la an fila kɛnɛ kan a ye maa minnu la hiji a bɛ ɲini ka se maa 600 ma maa minnu jigi tigɛra musoko la u si bɛɛ u tɛ se ka muso sɔrɔ u yɛrɛ ye ka muso furu k'a d'u ma ka jigiya d'u ma ka bolomana yɔrɔ d'u ma dɔw b'a maa 400 kan san o san a bɛ maa mun furakɛ fu fi sabilillahi dɔw b'a 1000000 kan n'i ta Aidara ko in dɔn n'an k'a f'i ye Aidara bɛ min kɛ a bɛ min kɛ a bɛ kɔnɔ k'a fɔ wari ala o ma faamu Aidara m'a fɔ an y'an ka foyi kɛ fo a ye fɛn kɛ min ka bon ni an ta ye karamɔgɔ min dɔ bilahi a ma nɛgɛn dɛ e maa min ye kunnandiya kɛnɛ bi anw bɛɛ wasolen don an ka dugu kɔnɔ an ka du kɔnɔ an ka kabilaw kɔnɔ an b'an bolo kɔrɔta bolojigi tɛ a la ni jogo ɲuman ye joli y'an kɛ ten Aidara bilahi ala k'an kisi k'an tanga an k'an jija ala k'a mɛn an kɔrɔ ya rabbi ala k'a mɛn an kɔrɔ wa musaddiqan liqawlihi ta'ala a ko kuranɛ aya dɔ tiɲɛtigiyali o bɛɛ b'a madani ka juguw la k'i k'i tulo majɔ a la wa yusiruna ala anfusihim walau kanu bihim khasasa a ko wallahi cɛ bɛ muminunw na u b'a bɔ k'a di mɔgɔw dɔw ma k'a sɔrɔ u yɛrɛ ma o b'a la mais u b'a bɔ mun kama sini ɲɛsigi nya bɛ ko dɔ de la wa min karamihi hatta ihtamma bi'ayshi tuyur fil hawa'i a ko a ka hinɛ kama hayi kɔnɔ minnu bɛ pasa fɛ ba madan tun bɛ hinɛ u la wal wuhush fil ghaba ani kuma kɔnɔ baganw wa huwa min alladhina takaffalu awladahum lillahi subhanahu wa ta'ala a ko ale de bɛ jate mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu y'u denw ta k'u di ala ma ale y'o mɔgɔ dɔ ye ale y'o mɔgɔ dɔ ye bilahi a y'a den ta k'a di ala ma bilahi ko waati jumɛn a bɛna o f'i ye sisan ba'da waqtin ghayri yasir tuma min n'a ma nɔgɔ fi faqdil waladi den sɔrɔbaliya natali a mɛnna a ma den sɔrɔ ala sɔnna ka den d'a ma tuma min a ka layidu a y'a dafa ko n ye den sɔrɔ a bɛna n lɔfiɲɛ sɛnɛ la a bɛna n lɔfiɲɛ jago la a bɛna ko dɔ kɛ n ye a ka layidu min n'a y'a ta ala ye ko ala ni ye den d'u ma n b'a di ala ma wallahi den sɔrɔlen a y'a ta k'a di ala ma nka den alajɛ bani Aidara fa ye kabako de den in bangenen ko Usumana joni do waritigi do wa milliardaire do wa a y'a tɔgɔ da joni na maaw y'a tɛmɛnen bɛ maa min na dugu kɔnɔ ni se t'a ye dabari t'a mɛ alajɔ dɔ misiri wele la sinon n'anw don an bɛ milliardaire dɔ de lajɛ ou bien waritigiba dɔ lajɛ ko n ye n den tɔgɔ da i la a kɛra cogo cogo o bɛ to k'a fɔ n tɔgɔman bɛ yen wa a bɛ to ka kumabaw bila ka jigin nka Aidara faamaw lajɛ dɛ Aidara sɔrɔlen ko a ye misiri welela de lajɛ alajɔ don a ko n ye n den tɔgɔ da an ka misiri welela Zumala la kabako dɔn dɛ c'est à dire kow bɔyɔrɔw donnen don o faamuyalen don
ngama ubuir la flide وأثر خدمة الدين الإسلامي على خدمة نفسه في الأمور الدنيوية. أقول والله أي الدين جولي أيو ده همي كتمة عليه حاجود لنك كامرأة عمران إنا في عمران مسو إذ قالت ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا. أقول والله عمران مسو دفاق الله نيدفع تايه دم من فلنغنو نيا بانغ بادي ألما الله أكبر. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. الله نغني ندفع مني إدي ميلي مساي إدي دوني مساي. وهو نفسه أيضا نظر لربه أن يؤتيها ولدا صالحا. أكو عليه ربا مداني فنا يو الله يدو كله إندتا كافو على نيه دندوما مبادي ألما الله أكبر. janjo temena adiarala ukwana anga kodon be anga chrétien so fla dron ku gere nyogona an de sero la kuma be silame uma nga ede sera kani hakilina imbomi ka chrétien so fla ta ku tugu nyogon ko katla ka silame utugu oko nga aye o be de fra nyogon kan katanaye tubabu bara kata yurula sadir ni de chi Allahu akbar naidrati mati ko ke ko solution ne ba le bulu tonoli kera fambe sugu kono bisa wapa ha sugu kono bisa wapa fe c'est-à-dire fambe de nyakamina ngado wéré amba kalama arabu yo defo ko al mar'u faqih bi nafsihi en fin fambe abebe minke be bado ni nyumando ibado ni jugumando ibado billahi donc ni be nyumana yere bado walla ibn jesu yo defia akol birru la yabla والذنب لا ينسى والديان لا يفنى كن كيف شئت كما تدين تدان أقول برو لا يبلا كن نمان تتنيا دي نمان أو تتنيا نمان تتنيا وجرمو على ما ينال كنا ميريه جنيا منو كقولا ينال على ما ينال فلو دي أجرودو مسا كاتسا على بالو ليدو ngaye kuma datu ni jume kon kay fashita e ba feka ke chokodi ki ye juru min do be soro ni kera danga de billahi fi de on ka danga de nyakila ni ye wal muso tege billahi wodla don ngela yo de fiye koni mawo ma ye drome kelembo ayra kun kata jene yake kenama ima tubi ka bwala ite sa fodo ki muso ni de jene ka sura ma drome kelendo ma Allahu akbar ni ba fe mo ki muso te wal muso to ende iba fe mo ki kana folo toye wal na folo toye barka nyini barka de bela barka nyini de jamana ngono ni barka tila billahi ubaki la koy donc kamatu din tu dan ye juru wo juru do abe saraila ni nyuma juru do de ba madani ye nyuma de juru do la la nyuma saraye wallahi iyere ka nyuma do ka wali de kanu ka kufe ni ma kufe aywa kabako don le kabako don atoni tugalanga wa huwa allazi iktafa bi rabbih fakafahu rabbuhu kale de wasarane amma ye ala wasarane afana wa kana lillahi wa kana allah lahu kala yake ala ya kai musaddiqan li qawlihi ta'ala ko ala ko kuma kando tinya tigeli kama wa kana abuhuma saliha ko au kana kaba ko yade ku aidara faale tun kan Khidru ni Musa kokota kokojo yatima den kanye kokojo Musa kwa mbajo mun kama akufa tun kai ba madani tun kai wala la aidara nyana aidara den kanye aidara muso kanye wa aidara ka kalande un kai Allahu akbar wallahi nyuma on debe tuku nyokon kokoy donc amena ferende sia wallahi diko papier dira ko wati sera wallahi khairul umur awsatuha Allahu akbar ko la nyuma min bere kenyana ngambo pagi datugu ka juma pagi dele wode jinye kunandia laban wode bay ay baya inde mayat se ka nyako silamiyat se ka nyako wa ala kira karamo be nyininga tle boro na binyoro ala ma garanti ta fui kama aljine kama billahi ni bayati Allahu akbar ala kambe sabama amin donc chaw mun ba fe ka bayake muso mun ba fe ka bayake uluku ulabe amena bayadi ba madani ka baya ba madani ka wajulu do baya ale fana ni baya to tiklinyi
balma muso na feren ki yerla bo taxi yala ga personnel yi kamalani wo bo taxi yala ikana ke personnel yi foi to sida de bila bana juman bila afrate yoro were de baya de ki microbe bi golola ni jugo ya microbe do foi ta bani bayati baya ke ki jigi sembe alala wallahi ni nye be dorome kelen le sorla ala be e wasa ko donc o page de bena daile jana nga se o baya pazima nyamako ka cikando ko deme bado de kanka ke balma do ben adegunendo islamé o jigi de nyogonye ala kara ko ma jora ni balma ka hajuye ko ala yere be joni fana ka hajuye donc o deme nyini ciow fanfe muso fanfe deme nyinaw girma ngadi anga se ka ambalma mage anga do geleya buka geleya mi na man noko anga nyon deme wallahi ite deme dia do fo deme kasima bara nunun bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni ka layidu 6 di maaw ma baya layidu 6 baara nunu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen Muhammad Gindo ni ale ye Jamiat Ansardin secrétaire ye papara ale ye a ka nisɔndiya yira an na ani hakilina min ye olu bila ka nin kɛnɛ sigi ala i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na san caman bɛɛ bɛnnen b'a ka fɔ diinɛ baara kɛlɛ cogo ɲuman na a ka kan an ka kɛnɛ dɔ sigi walasa ka se ka silamɛya jidi ka tila k'a yira mɔgɔw la o de y'an bila ni baara in na bon an ka comité n'o ye comité papara ye a ye baara daminɛ kabini 2012 donc nin y'an san 7nan de a baara la an bɛ ka nin kɛnɛ sigi wa san o san ko kura de b'a kɔnɔ o min ye diinɛ yɛrɛ cogoya ye donc n'i ye ko daminɛ ala kama ɲɛtaga de bɛ sɔrɔ a la senkɔ tɛ sɔrɔ a la foli tɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ sabula ni baara ɲuman min n'an filɛ k'a kɛ nin ye a sababu ɲuman bɔra a seri Usman Madani Hayidara la an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan nin kɛnɛ la ɲuman caman da n'a ma o ye laɲini yɛrɛ de kama an ye nin baara in kɛ hali bi an bɛ tila ka dugawu ɲini ale fɛ ale kama ala ka bɔda caman k'an ye o de y'an ka laɲini ye an bɛ Alahu Taala deli nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ani kɛnɛ min sigira diɲɛ fantan ani 4 an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la n'o ye Ala ma hinɛla Bamadane ala k'a kɛ hinɛ ye ka se a ma wa maa minnu fana ye nin kɛnɛ in sigi an bɛ Alahu Taala deli ala k'a kɛ u yɛrɛ ye fana sini ɲɛsigi ka kɛnɛ in ɲɔgɔn caman yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ay bonne ngramogje mina kuma wili balila be